Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Laidu tara alafe abisamba chamambo okisi bana didiye mogo uma adun fora ama fonde klela o fora chominya diye ye kisi basoro ya chama kumana kademi naliko fo Kisi bana di dinye mogo bema adun fora ama fone klela o fora chominya diye ye kisi basoro Santiago biye gabani toye kisi babangera diye mogo be Santiago biye gabani toye uma boba tira diye mogo bema Musa chira kademi naliko fo umuso bozo unabangi diela udun fora ama fone klela ufora chomina auye kisi basoro Ezai chira kademi bangiko fo o musoche dombale ona dinge zorro udun fora ama fone klela fora chomina auye kisi basoro Shirime kumana kademi go faunye Bangina unye noeli dona Misondi yako aunye kisi basoro Umabo badira dinye moko bema Santiago biye gabani toye kisi babangera diye mogo be Santiago biye gabani toye umabo badira diye mogo bema Siya bangile dolo bola koronfe Sakagena uye alatanu Udun kera amakene klela Ufora chomina okera uchugola Sakagena uya bato ni bulu fe unye Domba ufana ya bato ni bolo fe unye Dunye ni dali dume so waro kono Ufora chomina okera uchugola Alleluia, aumbi alleluia fo Isi babangira diye mogo beye Alatanu, aumbi alatanu Diye kisi babangira anga kisili kuson Kisi babangera anga kisili kuson Kisi babangira anga kisili kuson Kisi babangera anga kisili kuson Diye kisi babangira anga kisili kuson